alhamdulillah mun be go ko alibi ayatele kana jona mun be go ko alibi ayatele kana jona wat fole sera soni nyemo bena ayatele kana mun ga dum ga yorola ayatele kana mun ga teminu alibi ayatele kana jona wat fole sera balo balo blanc balo atela kana jona wat fole sera atela kana jona wat fole sera mun ga temiro la mun ga go ko barola ayna jona wat fole sera sona nyimo bisya olumanga na so amasya folo buya tola atela kana jona bismillah Amelmo assalamu alaikum Anguela amaliya jama kulwela kulukoro kaufe Anguela amaliya jama kulwela mali amirufe Ayonwela jali sana kero la ngwele kulukoro kaufe Ayonwela jali sakene kangwele kulukoro kaufe Anguela mahadi kanu ajamawela kulukoro kaufe Anguela ulamu kanu ajamawela kulukoro kaufe Anguela kira kanu awela kulukoro kaufe Anguela mahamadu kanu awela kulukoro kaufe Anguela Rasul kanu awele me kulukoro kaufe Anguele me jali sakene kanu awela kulukoro kaufe Anguela shila maya de me awela kulukoro kaufe Anguela amadiye chebo awela kulukoro kaufe Anguele me amadiye muso awela kulukoro kaufe Anguela amadiye mokoro awela kulukoro kaufe Anguela amadiye demitanu awela kulukoro kaufe Ayonwele sajai sakene kangwele me mali amirufe Anguela shila maya de me bawele me mali amirufe Anguela me mali ba amali awela kulukoro kaufe Anguela rasulu kalwa jamawele me kulukoro kaufe Anguele me adisa kala mawela kulukoro kaufe Anguele me kitabu kala mawela ange amirufe Anguele amadiye nyimo mawele me kulukoro kaufe Anguele me amadiye kala mawele me mali amirufe Anguele me amadiye mushonoro mali amirufe Anguele me shila maya de me bawele me kulukoro kaufe Anguele amadiye jama kulawela kulukoro kaufe Anguele amadiye amiruwela kulukoro kaufe Anguele me amadiye alimamuwela kulukoro kaufe Anguele me amadiye prisidonwele me kulukoro kaufe Anguele me amadiye musobawele me kulukoro kaufe Anguele me amadiye jama kuluwela kulukoro kaufe
Assalamu alaikum warahmatullah. Ali bi mun ma ko amada kulo ka soni nyama ko bise kene kuno. Aw kana to fiew ni mo kan na ka so aw masaya. O chamai. Akamreno dasi afodi. لا إله إلا الله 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 تكبير تكبير أحمدية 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 حضرة محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم غلام أحمد لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أحمد لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله محمد أشهد أن لا إله إلا الله أن محمد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن Are takbir Muhammad Mustafa are takbir Ali bi hali tigido bawdawla Ali bi temula ayatala kana jona anyo fo mana ko sali ay wat fole usira ayatala kana jona ambala ayatala kana jona ay mamure ayatala kana jona wat fole usira أشهد أن لا إله إلا الله أن محمدا صوني يمو بسي أتلاقنا جونا أشهد أن تكبير محمد المصطفى أري تكبير أري هل تقدر أري تيمونا أتلاقنا جونا mana ko sali ay wat fole usira atlaaqna jona wat fole usira atlaaqna jona ay mamure atlaaqna jona wat fole usira ayu wala kana Allahu akbar sani no bise atlaaqna jona zindabad ki takbir Muhammad Mustafa are takbir are bi hali tigido are bi temula ayatala rasulullah mana ko sali ay wat fole usira atlaaqna jona wat fole usira atlaaqna jona ay mamure atlaaqna jona wat fole usira ayu wala kana Allahu akbar Allahu akbar zindabad ki takbir Muhammad Mustafa are takbir are bi hali tigido are bi temula ayatala rasulullah mana ko sali ay wat fole usira atlaaqna jona wat fole usira atlaaqna jona ay mamure
Adala kana jona wat fale sira. Ayu wala kana ayu wala kana. Allahu akbar. Allahu akbar. Adala kana jona. Zindabad. Takbir. Allahu akbar. Hare takbir. Hare bi hare tikira. Hare bi temi mara ya kala. Mana ko tali hai. Wat fale sira. Adala kana jona. Adala kana jona wat fale sira. Adala kana jona. Ayu wala. Adala kana jona wat fale sira. Ayu wala kana ayu. Mun ga gwa ko aya adala kana jona. Ayu wala kana wat fale sira soni mo bise. Aw yesam na ba ya wala na drapo yele. Zindabad. Adala kana jona so na so ma se aflo. Takbir. Allahu akbar. Hare takbir. Hare bi hare tikira. Hare bi temi mara ya kala. Mana ko tali hai. Wat fale sira. Adala kana jona. Adala kana jona wat fale sira. Adala kana jona. Ayu wala. Adala kana jona wat fale sira. Ayu wala kana ayu. Mun ga gwa ko aya adala kana jona. Ayu wala kana wat fale sira soni mo bise. Aw yesam na ba ya wala na drapo yele. Zindabad. لا إله إلا الله لا إله إلا الله Hare takbir. Hare bi hare tikira. Hare bi لا إله إلا الله لا إله إلا الله Wat fale sira. Adala kana jona. Adala kana jona wat fale sira. Adala kana jona. لا إله إلا الله Adala kana لا jona wat fale sira. إله إلا الله Ayu wala kana ayu. Mun ga gwa ko aya adala kana jona. Ayu wala kana wat لا fale sira mo إله bise. إلا Aw الله yesam na ba ya لا wala إله na drapo yele. إلا Zindabad. الله لا إله إلا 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 الله لا إله لا إله إلا الله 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 Dua. لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين
الصالحين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم وما مسلمون أرسلناك إلا فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون فهل أنتم وما إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتم على صوت وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون وإن أدري لعله Tous ces versets sont faits par إلى حين قال رب احكم بالحق. Je cherche la protection d'Allah contre le Satan, le maudit. Au nom d'Allah, le gracieux, le miséricordieux. Et déjà, nous avons écrit dans le psaume de David après l'exhortation que mes serviteurs justes hériteront de cette terre. Il se trouve assurément dans ceci un message important pour les gens qui adorent Dieu. Nous t'avons envoyé que comme une miséricorde pour tous. M'a révélé que votre Seigneur est un Dieu unique. Voulez-vous donc vous soumettre? Mais s'il s'en détourne, alors dites, je vous ai fait l'annonce à tous pareillement. Et je ne sais pas si ce qui vous est promis est proche ou éloigné. En vérité, je sais ce qui est une déclaration ouverte. Et en vérité, il sait ce qui est une déclaration ouverte. Et il sait ce que vous cachez. Et je ne sais pas. Cela pourrait être une épreuve pour vous, et rien qu'une jouissance temporaire. Mais, et il dit aussi, alors, mon Seigneur, juge avec la vérité. Notre Seigneur est le Dieu gracieux, dont on doit chercher le secours contre ce que vous affirmez. En vérité, je sais ce qui est une déclaration ouverte. Suratul Anbiya, chapitre 21, de verset 106 à verset 100. Ce qui est une déclaration ouverte. Et il sait. Cela pourrait être une épreuve pour vous, et rien qu'une jouissance temporaire. Et quand on y se met les caisses alors, mon Seigneur, juge avec la vérité. Notre Dieu,
est le Dieu gracieux. Et car on kibaroya on na la célébrer à kono jamaguluye munye ala batu jonge. C'est on me chika ke dore ye déclaration ou soka ke hina ye dans fe bela jele afo 110 femi ni déclaration ouverte o diglane ga wahalula o ti dore ye foka fo awma oye makeleni ala kele rien qu'une yala o bikele majige ba yewa onye sebali ke zaburu ni akletike ko fe uyu ko don sa ka fo dugu kule ma afo avec la vérité ala ka ne kibaro dike awma ni nyona de kande ikado ni kibaro ya wa nta don angono ni aya so fe mi ladu tariba oye ni akuntala ka jan walma ni akasu ikado ale de ba don kuma dangene mayali ale de bo odon wa fana kuma min be kuma ndole ma ale de fana do ikado nete doni ke baye na aya soro ka fo ninye la jarabiye awye ngai ka doni te dore wati kurum dam talanko abafo lema titi tige ni chenyi oma minye hina na bolen tigi deme benyina ale de fe penka mene oye wale akebaji ni talaka bo suratul anbiya ko na sura mbani kelena adamine aya keme ni worona na katabla aya keme amitan sabana aya sura kafo wa alaykum la jarabiye awje ngai ka do te dore wati kurum dam talanko abako le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, miséricorde pour tous les peuples, rahmatan lil alamin. Ko abe anga korna kalno fu ko kada ko aya min kalan sisan ko aya yere bi talike anga jalsa yin ababu bayra la ko abu fu o ka ni baranga ko numana. On va tous écouter ensemble un poème qui sera récité par monsieur Ibrahim Ouattara. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Aywa anga nyamo ya Allah nyini ko anga se ka dakurinya fla fo awoye kasida la o kuma ya Allah nyini amina kuma kasida min kan yi Imamul Mahdi alayhi salatu wassalam no Ahmadiya jekulu sinzimba ye dakurinya dawda kala kira sallallahu alaihi wasallam ka tanu o kuma na se ko damajira la amina dakurinya damado fo ula inshallah. يا عين قيد الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالزمان يا عين قيد الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالزمان يا بحر فضل المنعم المنان تحوي إليك الثمر بالميزان يا بحر فضل المنعم المنان تحوي إليك الثمر بالميزان يا شمس ملك الحسن والإحسان نورت وجه البر والعمران يا شمس ملك الحسن والإحسان نورت وجه البر والعمران
زندباد الله أكبر أحييت أموات القرون بتلوة ماذا يماثلك بها الزحفان أحييت أموات القرون بدلوة ماذا يماثلك بها الزحفان لا شك أن محمدا خير الورى لا شك أن محمدا خير الورى ريح الكرام ونخبة العيان لا شك أن محمدا خير الورى ريح الكرام ونخبة العيان والله إن محمدا كهدافة وبه الوصول بسدة سلطان والله إن محمدا كردافة وبه الوصول بسدة سلطان هو جنة إني أرى أثماره وقطوفه قد ذللت بجمالي هو جنة إني أرى أثماره وقطوفه قد ذللت بجمالي يا سيدي يا سيدي قد جئت بابك نائفا والقوم بالإقفار قد عزاني يا سيدي قد جئت بابك نائفا والقوم بالإقفار قد عزاني زندباد زندباد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم زندباد زندباد الله أكبر يا سيدي قد جئت بابك لايفا والقوم بالإغفار قد عزاني جسمي يطير إليك من شوق ولا يا ليتك هنت قوة طيراني جسمي يطير إليك من شوق على يا ليتك هنت قوة طيراني جسمي يطير إليك من شوق على يا ليتك هنت قوة طيراني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث إنساني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث إنساني السلام عليكم يا ربي صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعد اللهم J'appellerai encore une fois Abdul Qadir Traoré de faire la traduction. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. An bɔra ka dɔnkili duman min lamɛn sisan nin ye Imam Mahdi Hadrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam n'o ye Ahmada sinsinba ye a ka dɔnkiliso dɔ ye a ye min da alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam o tanuni na kuma na an bɔra ka o min lamɛn sisan an bɛna o bayɛlɛma ka taa bamanankan na kuma na Imam Mahdi a b'a fɔ a bɛ ka alakira tanu a ko e min ye Ala ka sɔnni kɔɲɛ Ala ka sɔnni kɔji
e alakira min ye o ye i k'a dɔn danfɛnw bi boli ka taa e yɔrɔ la i n'a fɔ minɔgɔ bɛ u la e min ye ala ka fusamandiya kɔgɔji ye mɔgɔw bi boli ka taa e yɔrɔ la jamakulu n'u ka bɔlenw ye e min ye ɲumankɛ masa ɲumankɛ masa o ka masaya tile e alakira min ye o ye i k'a dɔn e kɔni kɛra sababu ye ka yelen bɔ gɛlɛnkanaw kungo kɔnɔnaw ani dugu kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na ala kira de nana ka na san 100 caman su ka olu kunu ka u jɔ tagay jɔn de bi e ɲɔgɔnna bɔ sukulu na siga t'a la k'a fɔ alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam ale de ye danfɛnw la sɔn hɛrɛma ye i k'a dɔn alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam ale de bi n'a fɔ kɔfɛ sigila n'i bi bolimafɛn o kuma na kɔfɛla la i bi mɔgɔ ta kɔfɛla min na wa n'i bi fɛ ka taa ala fɛ yen o kuma na f'i ka i dulon alakira de la mɔgɔ sɛ bɛ se ka se ala subhanahu wa ta'ala ma cogo min na alakira de ye alijinɛ ye ne yɛrɛ ɲɛ bɛ o alijinɛ in a jiridenw na wa alijinɛ in jiridenw fana sulila ne ye n ka dɔ kari a la ne kuntigi muhamadu i k'a dɔn ne n'an bɛ e ka da la n kamana gannen dɛ wa i k'a dɔn mɔgɔw kɔni bɛ ka ne tɔɔrɔ ni kafiriya fɔw ye dɛ ne farikolo bɛɛ ni ka pan ka taa e yɔrɔ la ala ni e alakira kanu fɛ ala hali n'a y'a sɔrɔ pani se kun bɛ ne ye mɔgɔ sɔn ne ka se ka pan ka taa e yɔrɔ la assalamu alaikum warahmatullah Désolé, c'était pas... La traduction devait être par Abdul Qadiri, donc vous avez changé avec lui? Non, c'est bon. J'ai l'immense plaisir d'inviter le roi pour donner son mot de bienvenue aux visiteurs du Messie premier alayhi salatu wassalam. Allahu Akbar. Nare takbir. Ahmadiyya di Mali. Ahmadiyya di Mali. Nare takbir. Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Monsieur le représentant de sa sainteté, Hazrat Khalifatul Masih Khamis Aïdullah Ta'ala bin Nasr-Al-Azri, Monsieur le gouverneur de la région de Koulikoro, Monsieur le préfet du cercle de Koulikoro, Monsieur le maire de la commune urbaine de Koulikoro, Monsieur le chef de village de Souban, notabilité coutumière et religieuse, en vos grades et qualités respectées, honorables invités, fidèles serviteurs de la cause de Messie premier l'Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anga amiru aye aka kuma daminɛ ni taga ɲini ka bɔ taga ɲini sitana ka bɔ a ye taga ɲini ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma
kaka shira ukra ya Allah subhanahu wa ta'ala kelen ala anala kara kidin ala sallallahu alaihi wasallam o ko fe ka suratul fatiha kala o ko fe ako abaka kuma folin yashi kalfa ka représentant ma no ye anga nomba ye ako ko fe abi kulukuro gouverneur ye abaka folin yashi o ma no bora ye préfet sous-préfet anga dugutigila kaw kata se maire la kaw ma kata se suban dugutigi ma karangara bolo ma me quartier mina ane ka se diine nyemaw ma o cogoyele ka nyasi islama belajele ma wa karangara bolo ma aw fen o fen ni aw kara imam mahdi alayhi salam adime baye aka bara ina ni akale ka aka cesire anaka farfunu kele ka nyasi adime ma diine barola ko aka foli bi nyasi aw belajele ma no ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je voudrais avant tout propos souhaiter la bienvenue et adresser mes salutations fraternelles à tous ceux qui ont répondu à notre invitation, particulièrement aux Jamaat de France et Gambie et Maroc qui ont envoyé des délégations pour participer à cette cérémonie qui marque l'ouverture de la 16e édition de la Jalsa Salana, Convention annuelle du Mali. Ako yani ngatani kuma yoroja komi sey kanga foli prokwa kanyashi anga nomba weleluma ako karagara buluma kalfa ka representant no ye mi mora maroko kana o minana kalfa jorofa anga jarsa ngana ka ako aga foli karagara kanyashi oma ako no bola e délégation mi fona bola France aga foli kanyashi oluma délégation mi mora Gambie aka foli fana kanyashi oluma kelpe encore. En cette occasion spéciale, je voudrais attirer l'attention de tous les participants sur l'importance de leur présence ici à Hadikatul Mahdi, qui n'est autre que d'écouter attentivement les discours, participer aux prières et aux autres programmes de la Jalsa. Nous devons garder l'esprit que nous sommes ici réunis, ici uniquement pour la cause d'Allah. À cet effet, le Messie promis l'Islam a écrit. Ako abafaka aw hagli jigi enfin ni anyan se bo an kono kro ka se ni kenen kono ko nya kanu ka fomi aw hagli jigi ni kenen an nafa ana bunya ana karamala ka beni imam mahdi alayhi salamu o ka walwalalu yi kadaka aka walwala nagu flan warate auna foka alamaya o dakunya munu muna langala yana wajulu munu muna ke o ga sababu ka saka dofara anga ruhani anga alamaya o bara o chesiruka ko imam mahdi dakunya munu fo o la kanyeshi kenen yere bunyana karamama kamino do dangluka. Ahmadi l'Islam a dit autant que possible tous mes frères doivent se rassembler à la date établie afin qu'ils puissent écouter les paroles divines, rien que pour l'amour d'Allah et participer à des prières. Ako ma nyini anga jamatu ma kelengele bebe befe dati minni o kara sigi fenye jalsala na make gole ya bay lujura gole mbay kabi nyini ahmadiya kelengele befe ka fo ukana jalsay o kene kono yasa dati minni o sigila kumaka munu muna fa kono ala kumaka munu muna fa kono kira kumaka munu muna fa kono no ye ala kumaka ruhaniya kumaka nuye o wasa ke noro ye ka andusuku noro ya ko adaba ku o ye wale ba nyini befe na make gole ya fiyaw lujura gole mbay ko beka yi akene kono. Imam Mahdi l'Islam a ajouté que l'un des objectifs des réunions Jalsa est que ceux qui se rassemblent apprennent à mieux se connaître, c'est-à-dire qu'ils augmentent d'amour, l'affection et connaissance mutuelle. Ako Imam Mahdi ka walwala la ya jira jalsa kundola kelinye yasa nayu ansoroya adamadiya erekti teriyo shinji siraw kata se kanu nya siraw ma ko bi do anu anche adamadiya ereke ko numa teriya siraw ni relation olubi do anu anche ko yakubaya ka sabu ga kenenye anganyu andon dobi faroka kata fe. Sa sainteté Hazrat Khalifatul Masih al-Khamis Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz a ajouté
Mettez un fort accent sur le renforcement des relations, la promotion de l'amour et la diffusion de la paix parmi vous. Efforcez-vous d'améliorer encore plus les relations existantes. Non seulement éviter la futilité pour plaire à Allah, mais efforcez-vous de créer une atmosphère d'amour et d'affection. Non seulement éviter les conflits, mais excusez-vous et demandez pardon les uns et les autres pour les anciens querelles. Sortez du piège de l'ego personnel. Ko anga kalfa min be sisa no ye hadrat mirsa masru ahmad ayadahu allah ta'ala bin aziz no ye imam mahdi ka kalfa duruna ye ako aya jira ni hukumu kelen gonna no ye jalsa na fan photo ye ako ngajija imam mahdi ne kuma min foni sisa no ye ka fo jalsa kan ga sababu ye ka relation do anu nyante ka nyongondo ya kuba ya nyante ko ngajija ka dofara o ka tafe nyongondo o ka sababu ye o ka chere ben ani keliya o ka cari anu ɲɔgɔn cɛ ka taa fɛ a ko an k'a dɔn k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ kɛlɛ kunkurunin dɔw bɛ yen kɛlɛ minnu tɛmɛna maa dɔ ɲɔgɔn cɛ lahalaya waati janbaw la n'olu kɛngɛra maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'a k'a jija jalisa in ka kɛ sababu ye k'o kɛlɛw ban a ka kɛ sababu ye ka na ni bɛn ani keliya ani daha o de ye aw ni ɲɔgɔn cɛ a ko nka m'a ɲini aw fana fɛ fɛn min kɔni ye ɲɔgɔn kɔnɔya ye ɲɔgɔn juguya ye a k'a yɛrɛ yɔrɔ ma diɲɛ ka bɔ ma cogo bɛɛ lajɛlen na ka da ka jalisa yɛrɛ laɲini de ye k'o fɛn ninnu fa ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ne ka kanu ani bɛnɲɔgɔnya ani ɲɔgɔn dɛmɛ k'o yakubaya an ni ɲɔgɔn cɛ. Il est donc nécessaire que nous restions constamment engagés dans le souvenir d'Allah durant ces 3 jours afin d'attirer les bénédictions et les faveurs d'Allah sur notre congrégation. Nous devons être disciplinés et respecter correctement les directives et consignes relatives à la Jalsa. Aux différentes équipes d'organisation de la Jalsa, Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayyadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz a donné les directives suivantes. Je tiens à rappeler à tous les bénévoles qu'il est de leur devoir d'accueillir les invités avec le plus grand soin et de faire preuve d'une grande courtoisie en toutes circonstances. Chaque membre de l'équipe doit accueillir les participants avec le sourire et dans un esprit de service. N'oubliez pas de prier tout en travaillant. Ako kalfa durna min no bankuna akala de kando ali be ka nyeshi amo jalsa la ako jalsa kle sabai anga jija kanga ala welu cheya kanga zikrullahi ko lu cheya ala kusma dakunyaw olu ka ke an fe ka cheya kle sabai ngono katema nga wati tawka ako no bore anga jija anga basigi an nyamajo no ye ladabu ko numa ango ke antalai ako kadaka mamunu ni bara o kalifalen do la bara nona yaw sécurité ona nyana nuno kata se bara kalifa mamunu na ka ko lu bonya ka bara ko nu ya yini aw fe ka fa ka bo dami fe aka bo o dafe nu ya yini aw fe ka wale ya minge o lul blala la o ta ka wure fe de nyema do de o blala ku ka ke o toyinde la o kuma na fa aw fana ka o lul labato ko kada ka mo do benevolu do o ko ra ka bara nka anyele sarata la yere o ba ka ke onyi ala de kama ako kuma na fe o tigala mamunu nolu ye anga bara yere kebaw ye bara tona ave chogomena ko lu labatu ko numana pabi nyine on fana fe ango bwa asrafe yasa basigi an nyama jon ladabu ko numa o kay anga bara ngono watle sabai aka ke ala delila aka ke wati be idala gese ka ke ala wele ako wati ke benevol nunu fana no e munu maka bara nunu ke kutu ka bara ku kana nyine de ka folu fana ka to ala kusma da ku fo o ka to ala welu ke. Le Messie promis l'Islam a prié pour les participants de la Jalsa en ces termes. J'ai conclu par la prière que tous ceux qui voyagent pour assister à cette convention pour la cause d'Allah, qu'Allah l'exalte soit avec eux, qu'il les récompense dans une mesure abondante, qu'Allah leur fasse miséricorde, qu'il allège leurs difficultés et les débarrasse de leurs peines, puisse-t-il les libérer de tout piège et leur ouvrir les voies
pour atteindre leurs objectifs les plus chers. Qu'Allah les élève le jour du jugement parmi ses serviteurs qui sont les bénéficiaires de ses bénédictions et de sa miséricorde. Ako Imam Mahdi alayhi salam akadakunya dawla jalsa nali kunga ko aye dugo karangalin ke jalsa tabawiye dakuran warla mamunu mina jalsa la Imam Mahdi dugo karanga uye ako kuma na fe Imam Mahdi kadakuna ko minga kuma kunchani minye Imam Mahdi kando ko de ala mi deli mamunu ni ubina jalsa ina ala ubina baramina ni jalsa baramina ni ika baraka dowla iku ka layinu sabati gweleya fen o fen ni obu ka nyanamayo kono uko gweleya wuli ka boyi toro fen o fen no obu uka ika toro ya belejelen fale herela wa ala mi deli ika jalsa nabaw fara e ala ka jombaw ka jomunu noy joro baw soro e Allah subhanahu wa ta'ala yoro ika jalsa nabaw fara ika o jomba nunga foka tase kiyama jodon e ka jon kerengale munum bey no be ala ka nema na ajoro baw kam me e ala deli ika jalsa naba kelengele be gorseke o kulu nunu nga kafo nyonya la no ko ka fara o ala jomba nunga kaba fo ala ko ka anye no e jalsa naba kelengele be ka ando ala ka baraka kono jien kono ya wa kiyama jodo kala kan fara ala ka jombaw ka. Imam Mahdi l'Islam continue puisse-t-il être leur gardien à leur absence jusqu'à la fin de leur voyage. Ô Allah, ô sublime et dispensateur de bonté, le tout miséricordieux et celui qui résout tous les problèmes, exauce toutes ces prières et nous accorde la victoire sur nos adversaires avec des signes brillants. Amen. Car tu es seul à avoir toute la puissance et la force. Amin, amin. Ako Imam Mahdi ko ndiga ala mi deli alibi mamunu ni ubina jalsa ingana ka nu buka dubla buka baraka yoro bla buka furubla ke u ka yoro garde baye ke gardien u kelengele be ko fe u ka yoro la ka du kono ka baraka yoro la faka tu seki ka bo jalsa yoro la ndiga ala mi deli alibi ni manu e ka seduma e ka fanga duma no e mawye munu mina jalsa kenaka wa ami deli ala ika sedi anma anjugu ka e masa min ne setigi e fangatigi wa e de be ko dogolun don wa e ala amanda makashi edela ika sedi anma anjugu ka wati bela gelela. À la fin, je voudrais vous demander à tous de prier sincèrement pour notre pays, le Mali, afin que la crise sécuritaire qui traverse le pays soit un lointain souvenir et que la paix et la stabilité reviennent sur toute l'étendue du territoire national. Prions également pour tous les musulmans à travers le monde, en particulier ceux qui traversent des moments difficiles, qu'Allah leur donne en aide. Priez également pour tous ceux qui sont persécutés pour leur foi, qu'Allah recouvre de sa miséricorde tous ceux qui sont tombés sur le champ d'honneur. Amin. Ko ale rabbi aka kuma kunje yoro nyini ni dugo karangare kan yeshi anga ba malbamu aka dugonde mana ka fo an yere be gole ya bakono akola mi ala delisa gole ya fen o fen no be ba malbaka bisa akomi ala deli ala ka gole ya bejelen fale herela basigi an nyamajo an daha akobe Allah subhanahu wa ta'ala de bolo ale bala deli ala kan ne basigi an nyamajo e malifa bejeli fe akono boraye ala ami deli alibi Islama belajale togola jien yoro islamo be ika basigi an nyamajo ani dusun lafia iko dislamo ma jien fa befe nga karengere bolo mamunu nolu be dekum bakono islama jamano la yoro woro la ami dugo karenge oluye ako wa karengere bolo ma toro ya tame ka daslama munu nga uka dina no fe tabaga uma ku toro ka dina no fe ako ami dugo karenge oluye ala ka gwela nungul kabu ka ala ka gwela nun fale herola ko amin suma amin. Qu'Allah bénisse tous les participants qui sont déplacés de toutes les régions et localités du Mali, qu'il nous aide à atteindre notre objectif durant cette jalsa. Qu'Allah exauce toute prière que Imam Mahdi al-Islam a formulée pour les participants de Jalsa Salana. Amin.
ako ola abise ka fo mao ma ni sebo ikono koro amaka mali dugu fen o fen ne wora o dugu seina ka jalsa kene segere kama hagel dige kle sabai anga dugu ke o cheya wa bala deli ala ka kle sabai ke ambulo ala ko baroye ala ka barka anoro ala ko lu shuru anga ako kuma na fe abayini allah subhanahu wa ta'ala fe amena bara fen o fen ga ala ka beke ala tay wako imam mahdi alayhi salam dugo sanuma min formulé no ko ray dugo sanuma min do kabisan jala ko ala ka dugo mine ambela jeli ala ko kanyi amin السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سيد أمير جماعة مالي، الإخوة الضيوف كل واحد باسمه ومنزلته، إخواني الأحمديين رجالا ونساء، تقبلوا مني سلام محبة كلمة الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khalifa ka représentant aye aka kuma damna ni kalima shahada ye ka sharia ka fo foite adamadeni kanga min bato nabra Allah subhanahu wa ta'ala kelena katla ka sharia ka fo Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ye alaka joye wa ka cidendo ko fa suratul fatiha kala ko fe ako an ga ɲɛmɔgɔ n'o ye Mali jamatu amiru ye ka taa se maa o maa n'o bi kɛnɛ in kan yan bɛɛ lajɛlen ni i ka jɔyɔrɔ a b'i bɛɛ fo ka bɛn i ka jɔyɔrɔ ma fo ka taa se maa o maa ahamadiyala ne de y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka se nin kɛnɛ in kan ko a b'i bɛɛ lajɛlen fo ni kanu foli ye n'o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إنه لشرف كبير لي واعتزاز محضر أن أقف بين يديكم أنتم ضيوف المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام لكي أمثل المركز في هذه الجلسة السوية المباركة التي اختارت لها موضوع رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم. ko ikado bonya bade do alema ale ka jɔ aw ɲɛkɔrɔ aw minnu ye imam mahdi ka dunanw ye ka tila ka kɛ khalifa ka représentant ye nin jalisa barikama in kɛnɛ kan jalisa min ni o thème principal ye
k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ale ye hinɛ ye ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma. نحمد الله أننا هذا المسيح عليه الصلاة والسلام لأنه هو الوحيد، وأزل كلمتي جيدا، هو الوحيد الذي بين للعالم أجمع بأن المصطفى عليه الصلاة والسلام بعث حقيقة رحمة للعالمين. Ako wa abe isinzi aka kosɛbɛ ako a b'a fɔ a bɛ taa ka segin a kan k'a fɔ Imam Mahdi alayhi salam ale de ye maa kelen pewu ye min nana jira diɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la k'a fɔ siga t'a la alakira sallallahu alaihi wasallam ale ye hinɛ de ye ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma. Muhammadul Mustafa, Muhammadul Mustafa. أنا كمسلم كبرت في مجتمع سني مالكي، قدم إلي الرسول صلى الله عليه وسلم كقائد دولة عسكري يخوض الحروب وينتصر على الأعداء ويبطش بالأعداء ويغزو، وله عبيد ويسر الناس بأزواجهم وأبنائهم وبناتهم، وتجد هؤلاء الأسرى يباعون ويشترون في الأسواق. هكذا قدموا لنا رسول الرحمة محمد المصطفى والعياذ بالله. Ako ale lamɔna yɔrɔ min na o kun ye sunama yɔrɔ ye malikiyama yɔrɔ ye. Ale lamɔna ni min ye u ye min fɔ ale ye min dɔn alakira ko la o de ye k'a fɔ alakira ye ɲɛmɔgɔden ye kɛlɛ ɲɛmɔgɔ min bi kɛlɛw kɛ a bi taa kɛlɛkɛyɔrɔw la o kuma na ka jɔnw caman minɛ cɛw la musow la denmisɛnninw na o kuma na feeretaw yɛrɛ bi feerew la o kuma na ka kɛlɛw kɛ ka sew sɔrɔ o kuma na ko alakira jirala olu la cogo min na o ye nin kɛlɛkɛcɛ in de ye min bɛ taa ka taa ben maaw kan k'u kɛlɛ k'u ka nafolow cɛ ka tila k'u kɛ jɔnw ye an'u denw n'u musow. وأصبحنا كمسلمين نخجل أن نقول أننا ننتمي إلى الإسلام عندما يتهجمون أعداء الإسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم، لأنكم ترون كما أرى بأن هناك جماعات تتكلم باسم الإسلام ولكنها تقتل وتصيح الله أكبر. Ako an kɔrɔbayara an ye silamɛw ye nka bibi na tiɲɛ na an bɛ maloya ni an ka silamɛya ye ka d'a kan silamɛya jirala cogo min na i n'a fɔ aw ni ne ye an bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la cogo min na o de ye k'a fɔ silamɛya kɔni o ye maafa diinɛ de ye ka d'a kan silamɛya kɔnɔ jamakuluw bɛ yen minnu fana ni silamɛya dakuruɲɛw b'u da nka u bi taa ka taa bɛ maaw ka k'u fa u kɛtɔla k'u fa u bɛ tila ka kule Allahu akbar. وتقتل الرجال ترمل النساء وتيتم الأطفال الصغار دون ذنب إلا أنهم تصادف أن كانوا كلهم في الوقت والمكان الخطأ ويصيحون بأن هذا هو الإسلام وبأن الإسلام دين السلام. فأي سلام هذا وأي إسلام هذا وأي نبي الرحمة هذا والعياذ بالله. Ako o kuma na o kɛtɔla ka o faliw kɛ o b'o faliw kɛ ka cɛw fa ka musow kɛ filiyatɔw ye ka denw kɛ yatimɛdenw ye o kuma na u bi kule ni silamɛya tɔgɔ ye o kɛtɔla ka nin baara ninnu kɛ ka o de jira diɲɛ na k'a fɔ ko nin de ye silamɛya ye silamɛya min ni o de ye kisi ni bɛn diinɛ ye ko alakira nana ni nin diinɛ in de ye alakira min ni o kɛra hinɛ ye
ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma o kuma na ko hinɛ jumɛn ani bɛn ni kisi jumɛn bɛ yen k'o de bɛ sɔrɔ nin waleya in kɔnɔ ala k'an kisi a ma. ولكن ولله الحمد تعرفت على الأحمدية، وأول ما قرأت في الأحمدية هو كتاب حياة المصطفى صلى الله عليه وسلم من تأليف الخليفة الثاني ميرزا بشير الدين محمود أحمد رضي الله عنه. ako nga ale bi ala tanu kada ka ale tilala kana do ahmadiya la ako ale duna ahmadiya la ahmadiya kitabu dɔ de sababuya la n'o ye hayatu muhammad n'o ye la vie de muhammad min ni o sɛbɛnna ahmadiya khalifa filanan fɛ hadrat mirza bashiruddin mahmud ahmad radiyallahu anhu. لما قرأت هذا الكتاب تعرفت على رجل عظيم، رسول الإسلام، رسول المحبة، الرسول الذي بعثه الله رحمة للعالمين بحق. الله ako mamna ayen kitabu in kala ale tara bɔ cɛba dɔ kan n'o ye muhammadu ye min n'o kɛra hinɛ ciden ye min n'o kɛra kanu ciden ye ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma. أول شيء صادفني في هذا الكتاب هو الرسول قبل البعثة، وكيف كان في قومه. لم يقل أنه رسول الله، ولكن قومه نعثوه بالصادق الأمين. ako ale tara bɔ fɛn fɔlɔfɔlɔ min kan ni kitabu in kɔnɔ o de ye k'a fɔ ala kɛra yɛrɛ ka kɔn a ka cidenya ɲɛ, o kuma na a yɛrɛ ka kumakan walama a ka waleyaw kunbɛ cogo min na ko k'a sɔrɔ a ma kɛ ciden ye ko magankaw yɛrɛ olu yɛrɛ ye a mankutu k'a fɔ ko tiɲɛtigi dannama. نعرة تكبير محمد المصطفى نعرة تكبير. وكلما اختصم قومه جاءوا إليه لكي يحكموه فيما بينهم، وكلما اختلفوا في أمر جاءوا إليه قاصدين. مرة قريش كانت تقدس الكعبة كثيرا، وكان هناك حجر أسود جد مهم عندهم، فاختلفوا أين يضعون هذا الحجر الأسود، فلجأوا إلى المصطفى صلى الله عليه وسلم وحكموه، لأنهم يعرفون جيدا بأن حكمه سيكون أمينا لأنه هو الصادق الأمين. ako i k'a dɔn magankaw kun kɛra ni u bilala ɲɔgɔn na ko min na n'u mago bɛ maa ka kiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o ko la u bi taa alakira de nɔfɛ k'o ka kiri tigɛ ka d'a ka u danb'a la tiɲɛtigi don dannama don n'a ye kiri min tigɛ a t'a tigɛ ni namara ye a t'a tigɛ ni nkalon ye wa n'u yɛrɛ fɔra ɲɔgɔn ko dɔ la u ma se ka faamuya sɔrɔ ko dɔ la o tuma na u bi taa alakira de yɔrɔ la. a ko o la sa siɲɛ dɔ la alikaaba kurakurayali dɔ senfɛ a jɔtɔ kura ye o senfɛ a ko farakuru min bɛ alikaaba la n'o bɛ wele ko hajarul aswad u kun kan ka o place yɔrɔ min na u fɔra ɲɔgɔn kɔ o tuma na u ko o tuma na an ka alakira o kɛ ka kiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a ka dannama don tiɲɛ fɔla don wa n'a ye min fɔ n'a y'a fɔ ka bila yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ o de don. محمد مصطفى. لقد ترعرع المصطفى يتيما قليل الحيلة، ليس له مال كثير، ولكن لصدقه ولأمانته جاءت امرأة غنية في قريش
ومن عائلة كبيرة، فطلبت من عمه بأن يزوجها المصطفى صلى الله عليه وسلم. وهذا الأمر غريب، لأنه عادة النساء الغنيات في القبائل العربية لا تتزوج من كان نكرة والعياذ بالله. ako alakra ya ka denmisɛnniya kɛ yatimɛya kɔnɔna la ani fantanya kɔnɔna la se t'a ye, nka a ka tiɲɛtigiya a n'a ka danaya kama a kɔrɔbayalen ka se muso furu ye. a ko muso nafolotigi jɔyɔrɔbatigi danbebatigi dɔ n'o ye an ba khadija radiyallahu anha, k'o taara se alakira binakɛ ma k'a fɔ tiɲɛ na n'a y'a sɔrɔ ale bɛ se ka furu alakira ma. ko nin ko in ye kabako ye, ko dunan don, mɔgɔw deli tɛ naka kɔrɔ k'a fɔ muso jɔyɔrɔbatigi nafolotigi danbebatigi bɔkolobatigi o ka taa furu fantan sentan yatimɛden dɔ min dɔnnen tɛ ten, ka o kɛli ma nɔgɔn ten. لكنه صلى الله عليه وسلم في بادئ الأمر قال لها: كيف أتزوجك وأنا الفقير وأنت المرأة الغنية؟ فليس هناك توافق بيننا، ولا يمكنني أن أكون مشتغلا بين يديك لأنه كرامتي لن تسمح لي. ko daminɛ na alakira sallallahu alaihi wasallam ale y'a jira an ba khadijatu radiyallahu anha k'a fɔ tiɲɛ na ale ni a ka furu est ce que a bɛna se ka ɲɛ wa? a tɛ se ka ɲɛ dɛ, ka d'a kan ale ye fantan de ye, an ba khadijata ye nafolotigi ye. o tuma na tiɲɛ na olu fila tɛ ɲɔgɔn ta dɛ. cogo di ale bɛ se ka furu ale n'a ka fantanya yatimɛdenya ka tila ka taa furu khadijata ma nafolobatigi? est ce que bonya bɛ o la wa? furu olu fila bɛ taa wa? tiɲɛ na ko fila bɛ nin tɛ. لكنها رضي الله عنها كانت تعلم بأن هذا الرجل الذي أرادته زوجا لها ليس مثل الرجال، ففي الحين قالت له: أنا سأضع بين يديك كل ما أمتلك من مال، من جاه، من تجارة، من عبيد، فهو تحت يديك تتصرف به كيف تشاء، ولن أرجع في كلمتي هذه. ako o kɛlen an ba khadijati ye a lafaamu k'a fɔ ni o kɔni don o tɛ baasi ye, ka d'a kan n'a sɔnna k'ale furu o kumana ale b'i bolo bɔ a ka nafolo la, a ka nafolomafɛnw, a ka bonya bɛɛ lajɛlen, a ka jɔnw na, a ka jago, ale b'i bolo bɔ a bɛɛ la k'a bɛɛ lajɛlen di alakira ma. ni alakira ye a kɛ cogo min na o y'a bannen, a y'o kuma min fɔ a tɛ segin a kɔ. وانظروا الآن عندما تزوج بها صلى الله عليه وسلم، انظروا إلى أول فعل فعله لن تجد مثيله في أي مكان. عادة كانوا العرب لهم كثير من العبيد، وأصبحت هذه العبيد تجارة بين يديهم، إلا أنه صلى الله عليه وسلم أول شيء فعله أن حرر العبيد وأطلق سراحهم، ولم يعد عنده أي عبد، لأنه كان يقدر الإنسانية ويقدر الحياة، وكان فعلا رحمة للعالمين. أكوك منا أنغا لجدة alakira akele ka amba khadijat furuni khadijat fana ya ka nafolo naka fɛn bɛɛ d'a ma. ko alakira ye fɛn fɔlɔ jumɛn de kɛ dɛ? o kuma da khadijat ka jɔn minnu bɛ yen n'a y'u bɛɛ lajɛlen di alakira ma, ko alakira fɔlɔ la ka jɔn ninnu bɛɛ lajɛlen de kan hɔrɔnya. o kuma na a ye jɔn ninnu bɛɛ lajɛlen bila, ka d'a kan ko alakira tun bɛ adamadenya bonya, a tun bɛ adamaden ka ɲɛnamaya bonya, a bɛ adamaden bonya. o kama a fɔlɔ la ka baara min kɛ o de ye ka jɔn ninnu bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ kan hɔrɔnya. نرى تكبير محمد مصطفى.
وكمثال بسيط سأحكي إليكم قصة زيد بن حارثة. زيد هذا كان ابن أحد الشرفاء العرب، لكنه سقط في يد تجار العبيد فابتاعوه، واشتراه شخص من قريش، ووصل في الأخير إلى سيدتنا خديجة رضي الله عنها، فكان عبدا من عبيدها. ولما حرره الرسول صلى الله عليه وسلم تبناه وأصبح ابنه. انظر، كان عبيدا له ولكنه أصبح ابنه بالتبني، فأي شرف هذا، وأي رحمة هذه، وأي عطف هذا. زيد بن حارثة هذا كان أبوه وأمه يبحثون عليه في كل مكان، ولما سمعوا بأنه في مكة جاء أبوه وعمه بمال وفير لكي يشتروه، وعندما علموا بأنه في بيت الرسول صلى الله عليه وسلم ذهبوا إليه فعرضوا عليه: يا رسول الله، إن زيد هذا ابني، وأمه قد جفت عينيها بالبكاء عليه، فأرجوك أن تبيعنا زيد، ونحن أحضرنا بالمال الوفير لك. إلا أنه صلى الله عليه وسلم قال لهم: إنه ليس بعبد، إنه ابني بالتبني، وأنا أسلمه لكم دون مقابل، وهو صاحب الأمر، إن أراد أن يذهب معكم يذهب معكم، وإن أراد فالاختيار يرجع إليه. انظروا الآن ماذا قال زيد بن حارثة رضي الله عنه. هذا الإنسان الذي حرم من أمه ومن أبيه وعائلته وعشيرته، هل قال لهم: سأذهب معكم فلقد اشتقت إليكم؟ كلا، بل قال: يا أبتي، إني أعلم أنك تحبني أكثر من أي شيء، ولكنني أنا كذلك أحب هذا الرجل، أحب المصطفى، ولا يمكنني أن أتفرق عنه، فاسمحوا لي، سأبقى معه ولن أذهب معكم. نعرة تكبير، نعرة تكبير. محمد مصطفى، محمد مصطفى، غلام أحمد کی، غلام أحمد کی، نعرة تكبير. ako okumana abina misaliya kungurun dɔ di alakira sallallahu alaihi wasallam aka hinɛ la. ako jɔn minnu ni a y'olu kan hɔrɔnya, olu cɛla dɔ kun bɛ yen ko Zayid. ko Zayidu kun ye nafolobatigi, jɔyɔrɔbatigi, sadi maabaden de kun don. nka kɛlɛw ni sababuw nana, a kɛra jɔn ye k'a feere fo ka taa yɛrɛ sɔrɔ an ba Khadijata ka jɔnw cɛla. o kuma na ko alakira sallallahu alaihi wasallam a kɛlen ka jɔn ninnu kan hɔrɔnya, Zayidu tora a fɛ yen, Zayidu ma sɔn ka taa. o la a fana ye Zayidu adopte k'o kɛ a den ye. ko a lajɛ ka jɔn fɔlɔ k'a kan hɔrɔnya, k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma fu falaki, i ma dɔrɔmɛ minɛ a la, i ma dan o ma dɛ, ka tila ka a adopte k'a k'i den ye tuguni. ko hinɛ jumɛn bɛ tɛmɛ nin kan? a ko a hinɛ ma jɔ yan, a ma ban yan. a ko Zayid fa a n'a ba u ye Zayidu ɲini k'a ɲini fo ka na a kibaruya sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ Makan, ka wuli ka na a nɔfɛ. Zayidu fa ani Zayidu binakɛ, u nana Zayidu nɔfɛ ni nafolo caman y'u bolo. o kumana o selen, o y'a mɛn k'a bɛ alakira fɛ yen, o taara alakira fɛ yen. o kumana ko Zayidu fa ko alakira ma ko alakira, tiɲɛ na Zayidu ba a kɔni kasira fo k'a ɲɛji bansa ala ni Zayidu kɔfɛ. a ko kuma na an kɔni an nana nafolo dɔ ye dɛ, tiɲɛ don, nka an kɔni b'a ɲini fɛ yɛrɛ de, tiɲɛ yɛrɛ la, i k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la,
i ka zayidu feere an ma an b'a san an bi taa n'a ye mun kosɔn a ba ɲɛ ka suma ko alakira ko cogo di de ko alakira ko zayidu tɛ jɔn ye koyi ko zayidu kan hɔrɔnyara a mɛnna ko fo ne y'a adopte ka kɛ n den ye a ko nka fɛn min ye zayidu ka taali ye aw fɛ ne ti wari foyi minɛ o la ka d'a ka jɔn tɛ bilen hɔrɔn don wa ko o bi zayidu yɛrɛ de bolo n'a ka d'a ye a b'a ka minɛnw cɛ n'aw bɛ taa basi foyi t'a la o tuma na ko o choix bɛ zayidu de bolo ko yala zayidu ko cogo di zayidu ko ne fa tiɲɛ na i ɲɛnafin kunbɛn na n ba ɲɛnafin kunbɛn na o tuma na tiɲɛ yɛrɛ la an ka taa ko zayidu ko cogo di ko zayidu k'a fa ma n'a bɛna kɛ ko ne b'a dɔn ne ka di aw ye kosɛbɛ n ka di n ba ye aw fana ka di ne ye koyi an ye ɲɔgɔn ye nka maaden tɛ dugukolo sanfɛ ne ye maa min kanu ka ni cɛ in bɔ o tuma na ne de ɲɛ tɛ maa la ne bɛ se ka taa n ka ɲɛnamaya kɛ maa min kɛrɛfɛ ni cɛ in kɔ o tuma na ne tɛ se ka taa Muhammad Mustafa. الله أكبر صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. مرة كان قريش كل من دخل إلى المدينة كل من دخل عفوا إلى مكة كانوا يحذرونه ويقولون له هناك رجل يدعي بأنه نبي ولكن انتبهوا فهو مسحور فلا تستمعوا إليه. مرة كانت امرأة كبيرة طاعنة في السن تحمل شيئا ثقيلا فرآها الرسول صلى الله عليه وسلم وهي لا تعرفه فذهب إليها وقال لها يا خالة أتريدي أن أساعدك؟ قالت له نعم يا ابني فإن ما أحمله ثقيل علي فأخذ الحمل ومشى معها حتى وصلت إلى غايتها وعندما وصلت قالت له أيها الرجل اللطيف أنت جد مؤدب وبما أنك ساعدتني فدعني أعطيك نصيحة انتبه فإن هنا في مكة رجل يدعى محمد وهو يدعي أنه نبي ويغوي الناس عن آلهتهم ويفرق بين الناس فانتبه يا ابني إياك وهذا الرجل. فسمع لها المصطفى صلى الله عليه وسلم حتى انتهت من كلامها فقال لها يا خالتي أتدرين من أنا؟ أنا محمد. نعرة تكبير. محمد مصطفى محمد مصطفى غلام أحمر کی غلام أحمر کی نعرة تكبير نعرة تكبير. فقال لها أنا محمد يا خالتي فقالت له لقد سحرتني يا محمد لقد سحرتني بطيبوبتك اذهب عني يا محمد. نعرة تكبير. محمد مصطفى محمد مصطفى نعرة تكبير. ako abina kisa dumani wɛrɛ bɔ tuguni ako ala kɛra kɛlɛ k'a ka wele da ko makangaw y'a kɛ maa o maa ne bi don ka bɔ kɛ makan kɔnɔna la o tuma na ɲɛw de bɛlɛnnen don makan donda bɛɛ lajɛlen la tulo ɲɛkɛlɛ bɔlen don ka kumakan bɛɛ lajɛlen lamɛn o tuma na maa o maa bi don u b'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ye a y'a cogo dɔn dɛ kamalen dɔ wuli b'an fɛ yan an ka boliw bi ka paraw bila dɔ kunna ka fa a hakili wasu dɔ a la k'a b'a la ko ale ye ciden ye nka a ka kuma kɔrɔti don dɛ n'a y'a lamɛn a bɛ tugu a kɔ o tuma na a bɛ maaw fili ka b'u ka siraw kan a kana sɔn k'a lamɛn dɛ ko makan b'o lahalaya la waati min na ko musokɔrɔba dɔ a kun bɛ ka doni dɔ ta a bɛ ka taa n'a ye a ka so doni in ka girin a ma
alakira de y'o ye sallallahu alaihi wasallam ka taa gɛrɛ a la ko ne ba ko yala n bɛ se ka ɲɛma k'i ka doni ta ye wa a ko n den ko bi diya n ye koyi alakira ye musokɔrɔba in ka doni ta ka taa n'a ye fo ka taa se a seyɔrɔ la o tuma na musokɔrɔba kabakuyara tiɲɛ na maa ka sɔrɔ yen kamalen na min bɛ se ka nin ɲɔgɔn na ɲumanya kɛ o ka dɔgɔ magan kɔnɔ bi i bɛ tɔrɔsi ta k'o tigilama ɲini tile fɛ i t'o ye bi o kɛlen sa ale bɛna mun di kamalen ma dɛ fɛn wɛrɛ t'ale bolo ka d'a ma a ko n de tiɲɛ na i ye n bonya i ye fin kɛ n ye n t'a dɔn n bɛ i sara fɛn min na a ko nka n b'i ladilikan dɔ la a ko kamalen dɔ wuli n bɛ an ka dugu kɔnɔ bi ko muhamadu a b'a la ko ale ye ala ka ciden ye a bɛ ka mɔgɔw fili wa n'i y'a ka kumakan lamɛn i bɛ tugu a kɔ a bɛ ka maaw fara ka b'u somɔgɔw la o bɛ ka taa tugu ale de kɔ o tuma na k'i cogo dɔn dɛ ka na taa gɛrɛ cɛ in na fiyewu tiɲɛna o kɔni ye kɔnɔna jɛlenya ladilikan de ye n bɛ min d'i ma i ye ɲuman min kɛ n ye o sara kama. Allahu akbar. Alakira fana ye musokɔrɔba ka kuma lamɛn f'a tilala a ko ne ba ko yala e b'a dɔn k'a fɔ o kamalennin ko ne yɛrɛ de y'o ye wa. Nare takbir Muhammad Mustafa Ghulam Ahmad ki nare takbir. O kuma na o kɛlen musokɔrɔba ko ko n den ko maaw ye min fɔ tiɲɛ don koyi wa i ye ne yɛrɛ minɛ n'i ka kɔrɔti ye dɛ i ka ɲumankɛ kɔrɔti tiɲɛ na k'o ye ne minɛ. Nare takbir sallallahu alaihi wasallam. ولقد تعرض صلى الله عليه وسلم بمضايقات كثيرة على يد أعدائه حتى أنه قد حوصر فيما يسمى بشعاب ابن طالب أبو طالب لمدة 2 هو وأصحابه حتى أنه صلى الله عليه وسلم بكثرة الجوع قد بدأ يضع الحجر على معدته ويحصره جيدا حتى لا يحس بالجوع. كل ذلك لماذا؟ لأنه أراد أن يوصل رسالة الإسلام إلى الناس ومن أجل ذلك يتعرض لكل هذه المخاطر. وأكبر شيء حصل له في هذا الحصار في هذه الشعاب هو مرض زوجته خديجة رضي الله عنها التي كانت معه تعاني هي كذلك من قسوة الأهل وبسبب ذلك المرض توفيت بعد ذلك رضي الله عنها وتركت المصطفى صلى الله عليه وسلم وحيدا أمام مسؤولية الأبناء لأنه قد رزق معها بأبناء وأمام مسؤولية الرسالة التي وضعت على كتفيه صلى الله عليه وسلم. أكو alakira sallallahu alaihi wasallam a jugu ye tɔɔrɔ caman ta ka a sɛgɛrɛ ko o dɔ ye u ye embargo min k'a kan san 2 fo ka se san 3 ma n'o bi dɔn ko Sheibu Abi Talib o kuma na u ye alakira ni a ka sahabaw ka embargo k'u ka yɔrɔ min na o kuma na ka fɛn bɛɛ lajɛlen tigɛ u la maa ti feerekɛw ma maa ti sannikɛw fɛ foyi ti don foyi ti bɔ u kan o kuma na ka se fo san 2 san 3 ma ko o kɔnɔna la kɔngɔ tun bɛ alakira minɛ a n'a ka sahabaw ka taa se degere la fo alakira tun bɛ gabakuru ta o kuma na ka o siri a kɔnɔ la mɔgɔ sɔn a kana sɔmi kɔngɔ la ka dama tɛmɛ kojugu o kuma na ko o kelen de kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ a muso min n'o y'a dɛmɛ n'a ka nafolo ye ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye muso in nana bana n'o ye an ba Khadija radiyallahu anha wa bana ma ko ala dɛ a tilala ka fatu ka taa ka denw to alakira bolo ka d'a kan a ye denw sɔrɔ alakira ye o kuma na a fatura ka taa ka denw to o doni o kungo k'o to alakira bolo ani cidenya min ni ala sɔnna wa taala fana ye o doni da kunna o fana doni b'a kunna dɛ o kuma na ko nin de ye tɔɔrɔw ye nin ye damadɔniw ye
tɔɔrɔ minnu n'olu dara alakira kan munna ka d'a kan a bɛ ka ala ka ci lase dɔrɔn a banna. ولما ضاق به الحال في مكة ذهب إلى مدينة قريبة من مكة تسمى بالطائف لعله يجد هناك آذانا صاغية. فلما وصل هناك عرض على سكانها الإسلام، ولكن للأسف لجهلهم طردوه وطلبوا من الأطفال بأن يرجموه بالحجارة حتى دميت رجليه صلى الله عليه وسلم، فلجأ إلى حديقة قريبة وبدأ يبكي ويدعو الله سبحانه وتعالى ويقول له: يا رب، إذا كنت راض عني فلا يهمني كل ما يجري لي. فقال له الله سبحانه وتعالى: يا محمد، إذا أردت أن أطبق هذين الجبلين على هؤلاء القصاة لفعلت. لو كان حاكما دنيويا لقال له: نعم يا الله، لقد تأديت من هؤلاء فطبق عليهم الجبلين. ولكن انظروا إلى جواب المصطفى صلى الله عليه وسلم، انظروا إلى جواب رحمة للعالمين. قال له: لا يا الله، لا تفعل، فإنه ربما في المستقبل سيلدون من يؤمنوا برسالتك وينقلونها إلى العالم بأجمعه. رحمة للعالمين، صلى الله عليه رحمة وسلم. للعالمين صلى الله عليه وسلم. محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. ناري تكبير. Ako kuma na o gɛlɛya ninnu no embargo ninnu kɔfɛ ko alakira sallallahu alaihi wasallam dugu dɔ bɛ Makan kɛrɛfɛ n'o bɛ wele ko Taif. Alakira taara ye sallallahu alaihi wasallam lala a na tulow sɔrɔ tulo minnu bɛ lamɛnni kɛ ka taa ala ka cikan ma. A taara ka taa ala ka cikan lase dugumaw ma, nka ko jugumaw ka reaction kɛra mun ye? U ye mun de ta ka alakira sɛgɛrɛ? U y'a gɛn ka denmisɛnninw bila a kɔ ka bɔ ni gabakuru ye, ka a sen joki ka joli bɔ a la fo ka a joli kɛ ka a sen n'a ka samara nɔrɔ ɲɔgɔn na. Ko alakira bɔra dugu kɔnɔ ka taa dugu kɔfɛla la nakɔ foro dɔ bɛ yen, ka taa sigi yen k'a fɔ ala, n'a y'a sɔrɔ tiɲɛna e kɔni jɛmɛ ka bɔ ne ma, nin maa ninnu fana ye min kɛ ne na nin ye, ala nin tɛ foyi ye. Ko ala ye Jibrila bila ka n'a fɔ a ye ko alakira n'a ka di ye Taif bɛ kulu fila min ni ɲɔgɔn cɛ, n bɛ kulu fila in kɛ ka Taif maaw k'aw bɛɛ lajɛlen halaki ni kulu ye. Ko alakira ka jaabi kɛra jumɛn ye? Ko an k'o lamɛn dɛ. Ni alakira kun kɛra diɲɛ masa dɔ ye min ni ka jugu i n'a fɔ an kun ye a fɔra an ye cogo min na, ko alakira kun b'a fɔ ala, ninnu ye tɔɔrɔ min da ne kan, ala u bɛɛ lajɛlen halaki, kulu in kɛ k'u bɛɛ lajɛlen mɛrɛnkɛ. Nka ko alakira m'o fɔ dɛ. Ko alakira ko cogo di? Alakira ko ayi, ko ala kana maa ninnu halaki, ko la'alla ko denw bɛna bɔ u la, olu bɛna ala ka kumakan lamɛn, o kuma na u to yen. انظروا، عندما هاجر صلى الله عليه وسلم للمدينة لم يتركوا هؤلاء الأعداء، بل بدأوا يحرضون عليه. وهناك 3 حروب مشهورة: بدر، أحد، والخندق. انظروا جيدا، كل هذه ال3 حروب التي مات فيها الناس بكثرة كانت في المدينة، لأنه مكة كانت بعيدة على المدينة بحوالي 500 كيلومتر، وكان جيش الأعداء يأتي من مكة إلى المدينة لكي يهاجم الرسول. فبالله عليكم، من هو المهاجم هنا؟ هل الذي يأتي بجيشه على مسافة 500 كيلومتر، أم الذي جالس في مكانه في أمان حتى يجد الجيوش قريبة منه؟ فمن هو الظالم هنا؟
هل ذلك الذي يأخذ العدة والعتاد ويخرج بنية الحرب أم ذلك الجالس في بيته في أمان ويحاول ما أمكن أن يدافع على أهله وأبنائه وأصحابه وحياتهم؟ ako mamna alakira sallallahu alaihi wasallam aye hijra ke kata madine ako jukuma to inde utlala kata nofe madine o kumana ko kele minun kera madine o kele belebele ba sababe minun lako donen de kosebe o ye badru kele uhudu kele ani khandaq kele ako nin kele saba in fen no kera ko nin bela jele kera madine de kadaka madina ni makanche janya bise fo kilometre keme duruma ako kumana makangaw de kumbe labenke kabo maka kana alakira kele madine alakira ta kun dan yidro kabo madina duku kono mungoso kele kana ta be innocent ga o kumana bi boka juku kumbe madina soko fela yoro dowla o kumana ka bekara madina duku kolo de sanfe ako kumana anga la jesade nin kele jamakulu filala jon de tonyoni kalai ma minye kilometre keme duru tike kana ki labe kele laben kama kana olu de nana bingani kewa wala ma min bora doron anaka kele chew ka ni ma minu nana fo kabo fo yoro janfe ko lu kumbe ko nin filala joni ndeye bingani kalai de okmana ko de lay baye ka fo alakara sallallahu alaihi wasallam aleka kele nunu ngute dore de yere défense ta kele mungoso innocent minun be musowla demsonu na chokorobaula okmana kawlu nitanga hali kata fara yere ka sahabauka kata fara hala yere nika okmana yere makarande kundu okmana o kele ude kera note alakara mata be madoka kata okele. وعندما ذهب إلى المدينة وجد هناك أناس سماهم الله سبحانه وتعالى في القرآن بالنصارى عفوا بالأنصار وسمى آخرون بالمنافقين لأن كان هناك سكان في المدينة لم يكونوا يرون بعين الرضا أن يأتي إليهم الرسول صلى الله عليه وسلم وهؤلاء المنافقون ذكرهم الله لنا في القرآن حيث أنهم قد هجوا الرسول صلى الله عليه وسلم وقالوا ليخرجن منها الأعز الأدل لقد وصفوا أنفسهم بالأعز ووصفوا الرسول صلى الله عليه وسلم بالأدل وأنتم تعلمون بأن العرب كانت تعطي أهمية كثيرة للهجاء وللمدح فهذه الكلمة يخرجن الأعز منها الأدل كلمة هجاء تتناقل بين الألسنة وستصل إلى جميع قبائل العرب الموجودة في الجزيرة العربية وهذا أمر ليس بالجميل فاغتاظ المسلمون من هذا الكلام وأرادوا أن يقتصوا من الذي قال هذا الكلام وهو أبي بن سلول وكان ملكا في قومه وكان لا يحب الرسول صلى الله عليه وسلم فجاء ابنه عبد الله بن أبي بن سلول الذي كان من المسلمين وسمع أن الأنصار والمهاجرين قد اغتاظوا مما قاله أبيه فجاء إلى الرسول صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله إن أبي قد قال كذا وكذا وأنا أعلم بأن ربما قد تأذن للمسلمين بأن يقتلوه ولكنني أنا كذلك مسلم ولن أتحمل أن أرى قاتل أبي يمشي في الأسواق فربما آذيته فيا رسول الله إذن لي أن أقتل أبي انظروا إلى هذا ابن يطلب الإذن
بأن يقتل أبيه شيء عظيم، ولكن ماذا قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ يا عبد الله، أنا لست بقاتل أبيك، فأنا لا أريد أن يقال بأن محمد يقتل أصحابه، لن آدي أبدا أبوك. ولقد اغتاظ المسلمون من كلام أبي بن سلول، حتى إنه عندما مات أمي بن سلول موتة طبيعية لم يقتله أحد، فذهب الرسول صلى الله عليه وسلم يشيعه ويصلي عليه صلاة الجنازة رغم أنه يعرف بأنه منافق. ولقد سجلنا التاريخ بأن عمر بن الخطاب رضي الله عنه لم يعجبه هذا الأمر، فقال له: يا رسول الله، كيف تصلي عليه وهو منافق ولقد علمت ما قاله في حقك؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد بعثت رحمة للعالمين. الله عليه وسلم. الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. فلعل الله سبحانه وتعالى يغفر له بدعائي، فلن أبخل عليه. Ako Madina kɔnɔna la, maa minnu ni olu kɛra silamɛw ye, Allahu subhanahu wa ta'ala ye olu wele ko ansarullah. O kuma na maa minnu bɛ yen ni olu bɔra Makan ka na silamɛw la, olu welela ko muhajirunaw. O kuma na ko i ka dɔn k'a fɔ wa jamakulu dɔw fana bɛ yen kun bɛ yen tuguni minnu ni Alakira kun komanduw ye, nka Madinakaw don ni olu ye nafiki jamakuluw ye. A ko a waati la fɛn min ye ka dɔnkili da ka maa tanu walama ka dɔnkili da ka maa nɛni, o kun bɛ sangala ye kosɛbɛ. O kuma na ni maa min ye dɔnkili da k'i nɛni, o bi jate ko ba dɔ de, a bi jate i b'a fɔ hali kɛlɛ yɛrɛ. O kuma na ko ba de don, a tiɲɛnikɛ nɔ ka bon kojugu. O kuma na ko kuranɛ yɛrɛ da sera o nafiki kuntigi n'o ye Ubay ibn Salul. O kuma na ale ye o nani dakurunya dɔ fɔ Alakira ma fo kuranɛ yɛrɛ nana n'o ye la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhalla, ko Madina kɔnɔna la ko maabaw bɛna maaniw gɛn ka bɔ. O kuma na a ye o dakurunya in de fɔ Alakira ma ka olu yɛrɛ kɛ maabaw ye, ka Alakira n'a ka sahabaw kɛ maaniw ye. O kuma na ko maabaw na maaniw gɛn ka bɔ, nka a fɔra fɔcogo min na a fɔra nɛni fɔcogo de la. O kuma na ko nin kuma in kama, kuma in yala yalala maaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka n'a yɛlɛ Alakira ka sahabaw tulo kan, fo ka taa yɛlɛ Alakira yɛrɛ tulo kan sallallahu alaihi wasallam. O kuma na i b'a ye k'a fɔ kuma in bi sahabaw tɔɔrɔ kosɛbɛ. A bɛ se ka kɛ sababu ye sahaba dɔw bɛ se k'a ɲini k'a fɔ u bi ko ta ka Abdulahi ibn Ubay ibn Salul a sɛgɛrɛ hali fo ka taa se faali ma. O y'a sɔrɔ ale denkɛ fana bɛ yen, o ye silamɛ ye, o tɛ nafiki ye. Den fana b'a dɔn ale fa ye min fɔ nin ye, a bɛ silamɛw tɔɔrɔ, a bɛ se ka kɛ hali a bɛ Alakira yɛrɛ tɔɔrɔ, wa hali dɔ bɛ se k'a ɲini k'a fɔ k'a b'ale fa faga. O kuma na a taara Alakira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ Alakira ye: ya Rasulallah, ne b'a dɔn ne fa ye min fɔ, a bɛ se ka kɛ a bɛ Alakira tɔɔrɔ dɛ. Nka n kɔni b'a dɔn a bɛ silamɛw tɔɔrɔ, wa ne yɛrɛ ye silamɛ ye. Ni maa dɔ ye ne fa fa nin ko in kama, a ne n'o tigilama ka tila ka kɛ ɲɔgɔn kan, an bɛ ɲɔgɔn ye suguw la. A ko kuma dɔ la a bɛ se ka kɛ ne fana miiri janyana kojugu, a bɛ se ka jigin ne yɛrɛ kɔnɔ n k'a tigi fa. Komi ne ye silamɛ ye, Alakira a to n yɛrɛ ka taa n fa in faa dɛ. Allahu akbar. A ko kuma na an k'a lajɛ ni n yɛrɛ y'a dama koba ye fɔlɔ. Mɔgɔ dɔ kama dɔ ka sɔn k'a fɔ ko a bɛ a fa faga maa wɛrɛ kama, o b'a yira k'a fɔ a y'o tigilama kanu ka se hakɛ min na, o tigilama ye maaba dɔ, o bɛ jɔyɔrɔba dɔ la, o de kama a y'a laɲini k'a fɔ hali a b'a fa faga o kama. A ko nka an ka Alakira ka kuma jaabi lamɛn dɛ. Alakira ka jaabi kɛra jumɛn ye? Alakira ko: la Abdullahi, ko ayi, ne t'a fɔ i k'i fa faga dɛ, i fa tɛ faga. A ko yala o kuma na o, ne ko n k'i fa faga o, o kuma na mɔgɔw bɛna mun fɔ? Ko Muhamadu yɛrɛ bɛ k'a ka sahabaw faa. O
o kumana k'i fa ti faga a ko alakira ma dan o ma dɛ o fɔlɔ o y'a sɔrɔ fɔlɔ a ye den jaabi fɔlɔ de ko ale cira ka kɛ hinɛ de ye ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma a ko o kumana nɛnɛ ye e fa faga yala maaw tɛna fɔ wa ko ne yɛrɛ bɛ ka n ka sahabaw faa wa Muhammadul Mustafa. sallallahu alaihi wasallam. Nare takbir. Allahu akbar. a ko o kɔfɛ fa in yɛrɛ nana faatu fa faatulen o kumana ko alakira selila ka alakira y'a janaja kɛ ka seli a kan ko sayidina umar radiyallahu anhu ale dimina kosɛbɛ k'a fɔ ya rasulallah e yɛrɛ b'a dɔn nafiki don a ye e nɛni o faatulen e bɛ tila ka seli o kan tuguni ko mun na ko alakira ye sayidina umar jaabi radiyallahu anhu k'a fɔ ne cira ka kɛ hinɛ de ye ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma seli su ka dugawu kɛ de don ɔ a ka ca la nɛnɛ ye dugawu kɛ a ye ɔ ala bɛ se ka hinɛ a la o kumana k'o de kama ko ne hinɛ na la a ko kumana an k'a lajɛ cogo min na alakira sallallahu alaihi wasallam ale ye hinɛ ye ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma cogo min na Rahmatan lil alamin. sallallahu alaihi wasallam. Rahmatan lil alamin. sallallahu alaihi wasallam وهناك مثال واضح لرحمته وعطفه صلى الله عليه وسلم وهو صلح الحديبية. لقد ذهب الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه بنية العمرة والحج إلى مكة، لم يذهبوا بنية الحرب، فلم يكونوا يأخذون معهم العتاد لذلك، فاستقروا قريبا من مكة وأرسلوا الرسل يطلبون الإذن للدخول، إلا أن القرشيين رفضوا رفضا باتا بأن يتركوا المسلمين لكي يحجوا، فعقد صلحا بين الرسول صلى الله عليه وسلم وبين القرشيين يسمى بصلح الحديبية. ولقد اشترط قريش على الرسول صلى الله عليه وسلم شروط جد حاجفة، شروط جد قاسية، وكلها قبلها الرسول صلى الله عليه وسلم ولم يعترض على أي واحدة منها. فمثلا قالوا له: إذا ذهب أحد من مكة إلى المدينة لاجئا ومسلما يجب أن ترده إلينا عنوة، وإذا جاء أحد من المدينة إلى مكة تاركا الإسلام ولاجئا إلينا فلن نعطوه إليك. فليس هناك أي عدل في هذا الشرط وأي توازن، لكن المصطفى صلى الله عليه وسلم لم يعترض عليه، ولقد طبق في حينه، حيث أنه في ذلك المكان جاء أحد الصحابة يجري ويطلب اللجوء عند رسول الله ويقول له: يا رسول الله، لقد آمنت بك، إلا أن أهلي في قريش يعذبونني، فيجب أن أذهب معك إلى المدينة. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يا صاحبي، اصبر، فإن الله سيعطيك فرج قريب بإذن الله. حتى أن عمر رضي الله عنه لم يرضه هذه الشروط، فقال لرسول الله صلى الله عليه وسلم مستنكرا: ألسنا بالمسلمين؟ ألسنا على الحق؟ ألم يعدنا الله سبحانه وتعالى بالنصر؟ فلماذا نهادن هؤلاء القرشيين؟ فلنحاربهم ولندخل إلى مكة عنوة. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذلك الذي بعث رحمة للعالمين. فقال له: لا يا عمر، فلن أقاتل هؤلاء الناس، لأن غرضي ليس أن أقتلهم وأرسلهم إلى النار، ولكن مهمتي هي أن أهديهم وأرسلهم إلى الجنة.
ako o kuma na an bɛɛ lajɛlen ye sulhul hudaybiya o kibaru y'a mɛn o kuma na sulhul hudaybiya k'o sɔrɔla mun fɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ani a ka sahabaw bɔra san dɔ la madinɛ u taara maka ka taa jigin maka donda soda dugu kɔfɛla la yɔrɔ dɔ la u ka laɲini ye u bɛ taa ka taa don ka hiji ni umra de kɛ dɔrɔn ka bɔ u ma taa kɛlɛ la u ma kɛlɛ labɛn kɛ ka taa u ye ciden ci ka taa fɔ makankaw ye anw nana an bɛ nin yɔrɔ in na nka an mana kɛlɛ la an mana foyi la an na kun de an bɛ fɛ ka don makan kɔnɔ an b'an ka hiji n'an ka umra kɛ an bɛ bɔ ka taa a ko nka makankaw ma sɔn dɛ u ko ayi ko aw ti don wa tɛ hiji kɛ ya kuma tɛ umra ma nka ko in taara kuncɛ bɛnkan sɛbɛn siɲɛli la silamɛw ani makan kurɛsiw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma na ko o bɛnkan in sɛbɛnni kɔnɔna la kurɛsiw ye bɛnkan in saritiw k'a kɛ sariti jɛngɛnenw de ye o tuma na k'a daja olu yɛrɛ la a ko misaliyala o saritiw cɛla sariti dɔ bɛ yen ko wo ni maa min bɔra makankaw cɛla ka kɛ silamɛ ye ka taa silamɛw fɛ yen ko alakira bi o lasegin ka taa maka nka ni maa min de bɔra silamɛw cɛla ka bɔ silamɛya la ka taa makankaw t'o segin dɛ nka alakira sɔnna o ma k'u ye fɛn fɛn fɔ alakira m'a fɔ kelen ka yɛlɛma alakira sɔnna bɛɛ lajɛlen ma wa ko ala tilala ka na n'o misaliya kelen ye tuguni i k'a dɔn cɛ dɔ nana alakira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ alakira ne lemaniya don e la nka ne somɔgɔw limaniya tɛ o kuma na o bɛ ka ne tɔɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen la komi i yɛrɛ nana o kuma na a kɔni ka di ne n'aw ka jɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ madinɛ o kuma ale bɛna bɔ makan sisan ka taa madinɛ alakira ko ayi ko i ti taa i bɛ to yan nka i bɛ sabali ni ala sɔnna a ma ala bɛna na ni bɔda ye don dɔ la ko kuma na alakira ye sariti in de bɔ a sira ma nin cogo la nka o ma bɛ sayidina umar ma radiyallahu anhu a dimina a ko ya rasulallah o kuma na anw tɛ silamɛw de wa alakira ko awɔ a ko anw tɛ tiɲɛ de kan wa alakira ko awɔ a ko yala ala ma se sɔrɔ layidu ta anw ye wa alakira ko awɔ a ko kuma na mun de la anw bi sɔn nin kuma suliko ni nin lagosiliko ninnu ma maganganw bolo mun n'an ti taa ka t'u kɛlɛ o kuma na ka kunkɔrɔta sɔrɔ alakira ko ayi ko ale nakun tɛ ka kɛlɛ ka u fa k'u bila ka taa jɛnɛmɛ la ko ale nakun ye de ka u kana u ka fatu ka taa alijinɛ na nare takbir muhammadul mustafa muhammadul mustafa nare takbir كل هذا الكلام وهذه الأمثلة التي قدمتها بين يديكم ليست وحي من عند الله لي بل هذه موجودة في الكتب في كتب السيرة في كتب التاريخ ولكنها لم تكن تقدم إلينا بالطريقة التي نرى من خلالها محمد صلى الله عليه وسلم كرحمة للعالمين ولكنها ترينا محمد كذلك القائد العسكري الدموي الذي يغزو ويقتل ويدمر الحياة بدل أن يشيع السلام ولكن هناك رجل واحد كانت الملائكة تحوم في السماء ورأت حال الإسلام في هذا العصر وبدأت تبحث عن الرجل الذي يمكنه أن يحيي الإسلام ويتشرف من عند الله سبحانه وتعالى بهذه المهمة فرأوا ميرزا غلام أحمد القادياني معتزلا الناس فأشاروا إليه هذا رجل يحب رسول الله هذا رجل يحب رسول الله وبالفعل لقد شرفه الله سبحانه وتعالى بأن يكون هو
كما يقولون الإخوة الصوفية. شرفه الله سبحانه وتعالى بأن يكون هو الإمام المهدي والمسيح الموعود الذي بين لنا المكانة العظيمة للمصطفى صلى الله عليه وسلم. أكو ale bɔra ka nin misaliya fɛn o fɛn di nin ye ko a tɛ n'a fɔ nin ye révélation ye wahayu ye minnu bɛ ka jigin ale kan dɛ ko nin bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen don silamɛya histoire kitabuw la a ko nka u ma fɔ an ye nin fɔcogo in na alakira ma jira an na nin jira cogo in na ko alakira jirala an na ni kɛlɛkɛcɛ de ye o tuma na joli bɔnna min bɛ taa bin maaw kan ka maaw kɛlɛ k'u faa k'u bɔnɛ o ni la ko alakira jirala an na ni o jirali de ye o tuma na fo ala nana ka na cɛ dɔ wuli sa n'o ye imam mahadi ye a ko o tuma na o cɛ in i k'a dɔn maa dɔ delila k'a ye mɔgɔ min ni ala ma fana don o tuma na ala fana y'a sɔn bonyaw la ala y'a sɔn nɔɔrɔw la o tuma na a ye imam mahadi a denmisɛnninama k'a ye bolo si a ma k'a fɔ nin cɛ in nin bɛ alakira fɛ nin cɛ in nin bɛ alakira fɛ wa k'a ye bolo si yɔrɔ min na tile bɔra ye dɛ ka d'a kan o imam mahadi o de nana wele da k'a fɔ alakira ka mahadi kofɔlen o ye ale ye dɛ wa tiɲɛ yɛrɛ la k'o de nana ka na alakira bonya a n'a ka karama ani alakira yɛrɛ ka daraja k'a jira alakira tɛ maafala ye silamɛya tɛ maafa diinɛ ye alakira ye hinɛ de ye ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma o kumana ko ale de ka sɔrɔ ka na o walawala anw ye o kumana ka an bɔ kunbalan na ka alakira yecogo ɲuman ɲɛda ɲuman o kumana ka sɔrɔ ka o jira diɲɛma la. Nare takbir. Ghulam Ahmad ki. Ghulam Ahmad ki. لقد فهم الإمام المهدي عليه الصلاة والسلام قوله سبحانه وتعالى إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. لقد فهم عليه الصلاة والسلام بأن حب الرسول صلى الله عليه وسلم والعشق في سبيله ومعرفته والتبني في سيرته والمشي على خطاه صلى الله عليه وسلم سيؤدينا إلى محبة الله سبحانه وتعالى. وهذا هو المعنى الحقيقي لخاتمة النبيين. فليس خاتم النبيين يعني أن المصطفى صلى الله عليه وسلم هو آخر نبي بعث، ولكن خاتم النبيين هو التشبيه بأن الرسول صلى الله عليه وسلم هو ذلك القنطرة التي يجب على كل إنسان أن يتخطاها لكي يصل إلى الله سبحانه وتعالى. فإذا عرفت المصطفى صلى الله عليه وسلم وإذا تأسيت بأسوته واتبعت سنته فإن الله سبحانه وتعالى سيحبك في آخر المطاف. وأنتم تعلمون بأن المصطفى صلى الله عليه وسلم قد قال لنا إذا حب الله أحدا من عباده فأصبح سبحانه وتعالى هو يده التي يبطش بها ورجله التي يتمشى بها أو يخطو بها، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا كنتم تريدون أن تصلوا إلى الله سبحانه وتعالى فعليكم برحمة للعالمين، عليكم بالمصطفى صلى الله عليه وسلم، تأسوا بأسوته واذهبوا على خطاه لكي تصلوا إلى المبتغى. Ako ikado ko fa imam mahdi aye Allah subhanahu wa ta'ala ka dakurinya famu Allah subhanahu wa ta'ala ba fo yoro mina ikado na yasra ala ku kade awiye aw bi ala fe o kumana ayatuku ala kara Muhammad sallallahu alaihi wasallam no kara ala fana bi aw kanu o kumana ko imam mahdi yende famu ka donga fo ala soroli rabbala jilebe
alakira kanuni ani alakira ladegeli de la sallallahu alaihi wasallam ka da kan alakira sallallahu alaihi wasallam ale ye hinɛ ye ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma wa alakira de sira ka ala dɔn yɛrɛ ala sɔrɔli yɛrɛ ka o ɲɛ jira mɔgɔ la ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan o kuma na i b'a ye k'a fɔ ale de dafalen don o dafalenya in de welela la k'a fɔ khatamu nabiyin ko nabi ɲumanw ka khatamu n'o kɔrɔ fana faamuna ɲɛjugu kan k'a fɔ ko nabi ɲumanw laban k'a sɔrɔ k'a kɔrɔ tɛ laban a kɔrɔ ye dafalenya de maa min dafara ala ko la ala kanu na ala ɲinini na o kuma na ko ala bɛ k'a fɔ an ye an ka o tigilama de ladege o kuma na mɔgɔ sɔrɔ ka ale ala sɔrɔ ka mɔgɔ sɔrɔ k'ale ala sɔrɔ a ko o kuma na sa maa min bɛ yen ne kɔni bɛ fɛ ka kɛ alama ye e bɛ fɛ ka se ala fɛ yen ko ala ye sira min jira k'i k'o sira minɛ ka taama o ka kasa ale fɛ yen o ye alakira ladegeli ye o ye alakira ka suna taamali ye k'i ka ɲɛnamaya bila alakira ka ɲɛnamaya minɛ kɔnɔ o y'o ye a ko o kuma na ni maa min y'o kɛ siga t'a la i bɛ kɛ alama ye i n'a fɔ alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a b'o fɔ an ye a ka dakuruɲɛ dɔ la k'a fɔ ni ala ye a ka jɔn dɔ kanu o kuma na i b'a ye k'a fɔ ala subahana wataala bɛ kɛ jɔn in bolo ye i bɛ minɛni kɛ ni bolo min ye ala bɛ kɛ i sen ye i bɛ taama ni sen min ye fo ka taa bila alakira ka kuma a laban na a ko kuma na ni anw fana bɛ fɛ ka kɛ alama ye ka ala sɔrɔ o kuma na ala subahana wataala nin sira min don an kɔrɔ ko an fana ka o de ta dɛ an ka alakira sallallahu alaihi wasallam an ka ladege an seko damajira la ka an ka ɲɛnamaya bila a ka ɲɛnamaya minɛ kɔnɔ ka a kanu k'a labato n'o kɛra siga t'a la ala subahana wataala ye min fɔ a b'o kɛ n'o ye a fana bɛ e kanu ka e kɛ alama ye ka e kɛ ala ka jɔn ɲuman ye. يروى أن أحد صحابة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام دخل عليه مرة فوجده يبكي فقال له يا رسول الله لماذا تبكي؟ قال له المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام كنت أقرأ بيتين لحسان بن ثابت رضي الله عنه قالهما في رثاء المصطفى صلى الله عليه وسلم فتمنيت أن كل ما كتبت لحد الآن في سبيل الإسلام وفي سبيل راية الإسلام أن أستبدله بهذين البيتين وهو عليه الصلاة والسلام كان على حق لأن هذان البيتان يبينان بصدق حب المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي كان يحمله الصحابة رضوان الله عليهم للرسول صلى الله عليه وسلم لأنه هم كذلك عرفوا مكانه ولذلك تأسوا بأسوته. يقول حسان بن ثابت كنت السواد لناظري فعمي عليك الناظر من شاء بعدك فليمت فعليك كنت أحاضر. أكو إمام مهدي عليه السلام أبلا كلك أفاكا صحابة دل لك دو أكدون دولا كتا سرو أبي كشلا أبي كفردو فو أدجكرو وكمانا كو صحابة كان يعني نغا كو أدي كراتكو دي بي كشمونا أكو كو ala kraka sahaba do be noye Hassan bin Thabiti ko ala kraka fatulila oye dongli sofla da ko ale kunya kanu ale ye fɛn fɛ sɛbɛ aye kitabu fɛn fɛ sɛbɛ na ya sɔrɔ ale kun so ko belajele fale nin dongli sofla ina ale de ka kɛ nin dongli sofla in daba ye o kun kada ale ka tɛmɛ a ka fɔ ale nin bɛ kitabu sɛbɛ ako kada kan o dongli sofla in o bi alakira yɛrɛ kanu dan o bi o de kofɔ o kuma na o b'a jira fana k'a fɔ alakira ka sahabaw olu ye alakira kanu ka taa se hakɛ la o kuma na fo alakira y'u fara ɲɔgɔnyali min kɛ tiɲɛna a y'u bila ɲɛnafin dibi cɛ la a ko o kuma na o dɔnkiliso fila in ye jumɛn ye Hassan bin Sabit a b'a fɔ o dɔnkiliso fila in na
k'a fɔ e alakira kun ye ne ɲɛmaa ni de ye ne kun bɛ yeli kɛ ni e de ye i k'a dɔn k'a fɔ Hasan e ɲɛ in fiyɛna bi dɛ e ɲɛmaa ni bɔsira i la bi dɛ o kumana alakira e fatulen kɔfɛ n'a ye maa min ja o tigilama fana ka sa ne kun bɛ jɔrɔ ni maa min ka saya ye o ye e de ye o kumana dɔnkiliso fila in ye nin de ye Imam Mahdi ale kun y'a kanu hali n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ale de kun sera ka kɛ nin dɔnkiliso fila in dabaa ye o kun ka d'ale ka tɛmɛ ale ka nin kitabuba ninnu bɛɛ sɛbɛnnen kan a ko kuma na an b'a ye k'a fɔ cogo min na tiɲɛ na alakira kanu siga t'a la o yɛrɛ de ye ko bɛɛ lajɛlen ye alakira ka sahabaw olu fana ye alakira kanu ka taa se nin degere la Imam Mahdi alayhi salam ale fana y'a kanu fo ka taa se nin degere la fo k'a nata k'a fɔ ale de kun ka kɛ nin dɔnkiliso fila in olu dabaa ye Ghulam Ahmad Ki. عليك ناظر من شاء بعدك فليموت فعليك كنت وازر كنت السواد للناظر فعليك ناظر من شاء بعدك فليموت فعليك كنت وازر ري تكبير الله أكبر نرى التكبير محمد مصطفى محمد الخاتم النبيين. وبالمثل لقد كتب ميرزا غلام أحمد القادياني عليه الصلاة والسلام في مدح رسول الله صلى الله عليه وسلم قصائد كثيرة بالأردو بالعربية وبالفارسية. مرة أراني صديقا لي أحمدي باكستاني في المغرب شيخ من شيوخ المعارضة في باكستان يقرأ على التلفاز قصيدة للمسيح الموعود عليه الصلاة والسلام في مدح الرسول صلى الله عليه وسلم. يقرأ هذه القصيدة بكل حماس ويستلدها، ولقد قال في الأخير: ما أجمل هذه القصيدة، لو كان فقط ميرزا غلام أحمد هذا لم يدعي بأنه هو الإمام المهدي لكان أحب رجل على البسيطة يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. sallallahu alaihi wasallam. Ako olu fei Maroc, ako Pakistan dobe, follow ako Imam Mahdi alayhi salam, ako aye alakira tanu, ka alakira tanu ni donglu da, ayada Arabukana, ayada Urdukana, ayada Persikana. Ako olu fei Maroc, ko Pakistan dobe, Chokorobado, Ahmadiyate, Ahmadiya era juku dodo. Nga tele la comme Ahmadiya ka tele sobe abina fo ayaye Imam Mahdi ka alakira tanu ni dongli do ayo de daka me tele na dongli njara e fa lere dongli nta abito ka da o kumana comme abina fa na le bi nyokondo sira do fe o kumana ko ako ke modo ko ni dongli nunun kadisa sadi ko ne Gulam Ahmadu de kuma fɔ ko ale Mahdi ye dɛ sadi ko ale kuma fɔ ko maa si de tɛ yen min alakira tanu ni dongili da ka ni cɛ in bɔ kɔ. Nare takbir. Ghulam Ahmad Ki. Ghulam Ahmad Ki. takbir. ونحن كذلك الأحمديون عندما نستمع إلى قصائد المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام نرى فيها حب كبير للمصطفى صلى الله عليه وسلم وعشق لا يضاهيه أي عشق. فمثلا أنا لا أتكلم الفارسية ولا أفهم أي كلمة في الفارسية. سمعت مرة قصيدة بالفارسية في مدح الرسول صلى الله عليه وسلم فحفظتها دون أن أدري ماذا تقول.
يقول عليه الصلاة والسلام: جانوا دنم فداء جمالي محمد است. لا أعلم، لا أفهم ماذا قلت، ولكنني متأكد بأن المسيح الموعود قد عبر على حبه للمصطفى بهذه الكلمات الرقيقة التي كلما قلتها دمعت عيني. الله أكبر. واشتقت لو كنت أستطيع أن أقول مثل هذا الكلام. Ako Imam Mahdi aye dongli minundala kerala tanunina olu wera no lubi ka dongli nun kala abala kara kanu min dolu duskuna kala kara kanu jirol duskuna kata se hakela chena dante hakamina. Ako misali ala kira tanuni dongli dobe Imam Mahdi min sebe persikana aleti persikame nga dongli yera ale kele ka me ala kara tanuni dongli ledo ale dongli ndurushi abada kasorata korodo okmana aflaka ode data net seka seka parce que ne fana tame هو كذلك لا يعرف الفارسية. donc ale ode fosisa ko wakuma na ale ni me na ubia na ale ada ale bado kafa Imam Mahdi bika ala kara tanu ni dongli do abika tanu do de foninye chena tanu minga bon kosebe wa ko ale kewke ka da wala ma ale kewke ka me ko ale nyajibi bo. محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. وبالعربية كذلك لقد سمعنا للتو بقصيدة عجيبة فريدة قرأها علينا الأخ. هذه القصيدة عندما نظمها المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام أوحى إليه الله سبحانه وتعالى أنه قد اطمأن لها وأنه راض عنه عندما كتبها. وفي هذه القصيدة قد بين لنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام مكانة الرسول صلى الله عليه وسلم عند الصحابة وعند المسلمين الذين فهموا مكانته والذين قدروا كيف هو رحمة للعالمين والذين يحاولون ليل نهار أن يبينوا هذه الرحمة للناس. تعلمون بأنه كلما المعارضون للإسلام كتبوا شيئا ضد الرسول صلى الله عليه وسلم إلا وجن جنون المسلمين وبدأوا يتظاهرون في الشوارع ويخربون الممتلكات وربما قتلوا الأنفس ظانين منهم بأن هكذا يجب أن نتعامل لكي نبين بأننا نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولكن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام والخلفاء على منهاج النبوة من بعده بينوا لنا بأن هؤلاء الناس هؤلاء الغواء الذين يكتبون ضد الإسلام وضد المسلمين هم في الحقيقة مرضى لا يعلمون الإسلام وليست لهم أي دراية عن المصطفى صلى الله عليه وسلم. وإن المريض يحتاج إلى طبيب ولا يحتاج إلى جزار يقتله. Ako Imam Mahdi aye donglew sebe arabu kauna olu fana be min kala alakira sallallahu alaihi wasallam atanunina ako ambalma ke boraka o dongli do da sisan ni fain daminana ako kumana ko Imam Mahdi kumana aye o dongli sebe
ako Allah subhanahu wa ta'ala ya jirala k'a fɔ ale jɛnna Imam Mahdi ma wa ko tiɲɛ yɛrɛ la a ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ka bonya a y'o jira ni dɔnkili in kɔnɔna la wa alakira ka bonya b'a ka sahabaw yɔrɔ la cogo min na a y'o fana walawala nin dɔnkili in kɔnɔna la a ko o tuma na i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu tɛ fɛn caman dɔn silamɛya la ni olu hakili la silamɛya maa o maa n'i ye kojugu dɔ kɛ o tuma na o kɔni kan ka kunbɛn ni ɲigila gɛlɛyaw n'a ɲɔgɔnnaw ye ko i b'a ye k'a fɔ olu tigilamɔgɔw ni juguw ye fɛn dɔ sɛbɛn alakira kun kan walama silamɛya kun kan olu ka réaction ye mun ye olu bɛ min ta ka olu tigilamɔgɔw sɛgɛrɛ nɛniw dɔgɔyalimaw tiɲɛniw fo ka taa se hali faliw ma u b'u ta k'olu sɛgɛrɛ ka d'a kan ko o hakili la ko olu tigilamaw kan ka minɛ ten de ye ko k'a sɔrɔ Imam Mahdi a n'a ka sahabaw fo ka taa se a ka khalifaw ma ko olu ye walanda min di an ma nin n'a ɲɔgɔnna kow kun kan k'o de ye k'a fɔ maa minnu bɛ alakira dɔgɔya ko an k'a dɔn k'a fɔ a tigilamaw ye banabaatɔ ye fɔlɔ banabaatɔ dumuni man di o da kɔnɔ o banabaatɔ dɔgɔtɔrɔkɛ min bɛ fɛ ka pikiri ge e la n'o man di ye kuma dɔ la i b'a nɛni k'a fa nɛni k'a ba nɛni parce que e tɛ fɛ pikiri ka k'i la k'a sɔrɔ o de ka ɲi ma o de b'e kɛnɛya a ko kuma na ko banabaatɔw de don wa ko banabaatɔ mako tɛ joli bɔnna la dɛ banabaatɔ mako bɛ docteur de la min b'a kɛnɛya o tuma na ko an kan ka kɛ docteur de ye banabaatɔw ye k'u kɛnɛya alakira dɔnni dɔnbaliya bana de b'u la ko an ka k'o de walawala u ye dɔrɔn a banna o tuma na ko an ye nin walanda in de ta Imam Mahdi a n'a ka sahabaw a n'a ka khalifaw olu nɔ la. إنما قدمته لكم اليوم هو غيض من فيض، فإذا أردتم أنتم كذلك أن تعرفوا حقيقة رحمة للعالمين فأدعوكم ونفسي بأن تقرأوا كتب المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام والخلفاء الراشدين الذين هم على منهاج النبوة لكي تدركوا مكانة الرسول، فالخير كل الخير في معرفة المعنى الحقيقي لرحمة للعالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. ako o kumana ale bɔra ka walawalali fɛn fɛn di aw ma ni aw fana bɛ fɛ k'olu faamuyaw jidi o kumana ale bɛ min fɔ aw ye a ye Imam Mahdi ka kitabuw kala a ka khalifaw ka kitabuw kala a ko ni o kɛra alakira yɛrɛ maa min kun don a ka bonya o kumana k'aw bɛna taa bɔ o kan ye o kumana alakira min n'o cira ka kɛ hinɛ ye ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma o kumana k'a b'a ka kuma kuncɛ ni nin ye mana ka dugawu kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Nare takbir. Ahmadiyya di Maroc. Ahmadiyya di Maroc. Nare takbir. Ahmadiyya di Togo. Ahmadiyya di Benin. Ahmadiyya di France. Nare takbir. سأدعوكم إن شاء الله لأن ندعو جميعا، وكما ذكرنا أمير جماعة مالي بأن ندعو كثيرا لأنفسنا ولإخواننا ولأهلينا فأننا مسافرون ودعاء المسافر مستجاب، وأي سفر هذا فقد جئنا من بعيد ملبين دعوة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، وإن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام قد زكانا منذ 120 سنة حيث دعا لنا كلنا نحن الحاضرون هنا بالتوفيق وأن يستجيب الله سبحانه وتعالى لدعائنا. فهنيئا لكم قدومكم وهنيئا لكم هذا المكان، فاستبشروا خيرا وهلموا ندعو جميعا. أكوك منا أبي بنولي أنغا فراكا أنغا جكا دقوكي أكو ينافو أمير صاحب afana ya jira cogo min na k'a fɔ an ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye an ka dugawu kɛ jamana ye o kuma na ko olu ye taamadenw ye u nana ka bɔ yɔrɔ janw na u ye yɔrɔ janw de tigɛ ka na yan wa ko taamaden ka dugawu bɛ minɛ wa k'olu bɛ taama jumɛn de sira kan dɛ o kuma na ala ko taama o sira kan
Imam Mahdi alayhi salam ale min ye nin lajɛ in o sigi sen kan kabi san 120 ka kɔn bi ɲɛ o kuma na an bi o kɛnɛ de kan wa i k'a dɔn k'a fɔ a ye dugawu kɛ o kɛnɛ naba bɛɛ lajɛlen ye o kuma na an bi ala deli ala ka o dugawu fana minɛ naba bɛɛ lajɛlen ye o kuma na ko an ka jɛ ka fara kan an ka dugawu kɛ Bismillah. اللهم ربي تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين آمين ay hageto ako usigi halisa nyama umatla ay hageto ako usigi. Donc, il n'y a pas d'un. D'accord. Donc, on va préparer. D'accord. S'il vous plaît, restez à vos places parce qu'on va se préparer tous pour la prière du Maghrib and Isha. Ceux qui veulent faire ablution, ils peuvent passer. Sinon, ceux qui sont en ablution, c'est pas la peine de se déplacer. Restez, s'il vous plaît, assis. Comme ça, on va être à temps. Assalamu alaikum warahmatullah.